مثلي عين سلام على الأيام إيجاد مثلي عين حرام على الأيام إيجاد مثلي عين سلام على الأيام. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على الذي قيل في حقه وإنك لعلى خلق عظيم وآله الأطهار وصحب الأخيار ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف لا تي في لدي بوم بلا جلين فون إسلامي كفوليني السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا دين برو حكم كنا لا دين برو ميجي مكان من سيلين وشرف لا تي في لا دوغون واتي كلينا كرمو بسنا ولا كولي كسكرمو ما كبرو كنو دين كنفوني دولا بأني أنا كرمو مسودو بنيو هنو السيدة مريم داميلي أنا بنجي كبرو كدين كنفوني دوكا نجينا عن دعاء بركنا لما فعنا كرامويكو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. السيدة مريم دامبلي دون أن تكنيكا إن فأو بلا جيمبي أدون شغامنا دين لا سيلادو كرامودو وجلو كلادو جمانين كونو أني جمانين كوها بسيدة مريم جاتمينو ويا يربي بامونو مينو كو نيادي مينو كونو ديميتي أو كو جو تشينينو بي don jogo tiene maraw tiene no fambe bi mara dun folo folo be damne du kono nawna ni ko du mara fana a folo folo e musode ay kuma dono ba ko al ummu hiya al madrasa al ula ko musode marakela folo e musode kala ro folo o awi ambala kawi awi karamo musoyi awi gatigi musoyi anga du ko nawere mara tiene bi asababu hijume. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الموصوف بالكرم والجود. نعم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمي الله سبحانه وتعالى تنوك بركة. أستاذ كفوليدي يرما إذا كنا جاني تشسل الدين. نعم. كفوليدي تلاشير فلا بركة لا بلا جلما. وبتشسل منا ديني. إذا كما بعدو إذا ينغالي باي. kalandiya hukumu kɔnɔna la ne tɛna se ka jaabi caman di nka n bɛna dɔ di ani wagati dɔgɔya la n'i y'a mɛn adamaden jogo de don adamadenya yɛrɛ al-insaniya o ko jogo de ni jogo tɛ yen nɔ dɔrɔn ni jogo ɲuman tɛ yen dɔrɔn adamadenya tɛ yen tuma dɔ la i b'a ye ustaz kan dɔ b'i kan to ko karisa b'i komi baga ka adamaden kɛ komi baga k'a danbeya ka taa baga ma o b'a sɔrɔ jogo ɲuman de t'a la walima i bɛ dɔ mankan mɛn karisa kɔni i b'a fɔ k'a bagaya lamɔna o b'a yira k'a fɔ ko jogo ɲuman de tɛ yen nɔ adamaden ye fɛn belebeleba de ye ɔ adamadenya k'a sinsin k'a sabati k'a valeur to a nɔ la k'a to a valeur kɔnɔ n'a minɛn kɔnɔ o tɛ kɛ jogo kɔ abada jogo ye fɛn belebeleba de ye ni jogo tɛ yen nɔ jamana tɛ yen ni jogo yɛrɛ tɛ yen diɲɛ tɛ yen du bi jɔ k'a ɲɛ mɔgɔw b'a kɔnɔ du jɔlen tɛ du kogo ɲɛ ye o mɔgɔ minnu b'a kɔnɔ n'olu jogo ka ɲi o du jɔlen don mais minnu b'a kɔnɔ ni jogo ɲuman t'u la o dugu firilen don hali n'an ɲɛ t'a bɔgɔ binnen na o la i ka bi sigi ka kuma in i ye walanda belebeleba de ta nin min bɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen nafa ni an mago b'a la kunun kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi an mago b'a la kosɛbɛ maraw tiɲɛna i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na mara bɛ daminɛ du kɔnɔ de n'i ko mara ka daminɛ du kɔnɔ i bɛ denba wele munna fɔlɔ kɛra anw musow la anw ni denw ka surun kosɛbɛ anw ni denw bɛ min kɛ ɲɔgɔn kan tuma dɔ la denw n'u faw t'o kɛ ɲɔgɔn kan cɛw ci wɛrɛ bɛ olu la u sokoloyalen don ni denbaya ka balo a dahirimɛ a fɛɛrɛ bɔ denbaya bɛ se ka lafiya cogo jumɛn na dutigi ɲuman bɛɛ lajɛlen a ka cɛsiri fanba bɛ ka taa o kan o bɛ kɛ sababu ye ka cɛ kɛ kɛnɛma mɔgɔ ye kosɛbɛ ka tɛmɛ muso kan o yɔrɔ bɛ kɛ sababu ye ka cɛ ni den janya ɲɔgɔn na k'a n'a ba surunya ɲɔgɔn na anw de bɛ garijɛgɛ ta ni ala ka sɔn n'a ka dɛmɛ ye ka bangeli kɛ anw de bɛ sin di den ma o sin di in kɔnɔna la den bɛna sigi dege anw de bolo ka munuma dege an bolo ka kuma dege an bolo ka tagama dege an bolo hali dumuni min ni den b'a kɛ a b'a dege a ba de bolo o tuma ni ba ma kɛ mɔgɔ jɔlen ye ba ma kɛ mɔgɔ ladabulen ye ba ma kɛ mɔgɔ jogo ɲumantigi ye tiɲɛ yɛrɛ la ustaz kan den ka ɲɛ o bɛ bali mɔgɔ la sinon n'a tiɲɛna an sigilen bɛ ni o de ye o tuma na min y'a to ni kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ kɛ ka na anw musow ma o y'an jɔyɔrɔ ye denko la anw yɛrɛ de ka jɔ an jɔyɔrɔ la an k'a dɔn k'a fɔ fɛn min b'an bolo ko den a ka fisa ni sanu ni jama ye den ka di kojugu sa kan a sogo tɛ den ka di kojugu ɔ o fɛn ɲumanba min b'an bolo an kana tiɲɛ an b'a tiɲɛ ni mun ye tuma min na n'an m'an mago don o la ka jogo ɲuman don o la ustaz kan hali den dumunikɛtɔ
bangebaa dɔw bɛ u ka jateminɛ tɛ bɔ a kan a bɛ dumuni kɛ n'a numanguru ye ale tɛ foyi fɔ walima ala a bɛ k'a dun n'a kini bolo ye a bɛ kini fili yan a bɛ dɔ fili yan a bɛ yan nɔrɔkɔ a bɛ mɔni bɔ yan ale tɛ foyi f'a ye a bɛ ka den dege dumunikɛ ko juguman na ka den dege nɔgɔtɔya la don dɔ la a bɛ taa n'a yɔrɔ dɔ la a bɛ bali k'a bugɔ ka sɔrɔ ale y'a kalan min na so kɔnɔ a nana ka n'o baara de kɛ kɛnɛ kan bon donc n'an bɔra o fɛnɛ kɔnɔna la hali bi mara kɔnɔna la den dabɔtɔla ni kuma ye bangebaga musoman ni e yɛrɛ ma kɛ mɔgɔ ɲɛma jɔlen ye e ma kɛ kuma ɲɛnama fɔla ye e den bɛna kuma ɲɛnama fɔ cogo di n'i ko den ma kelen o b'a sɔrɔ e yɛrɛ ye nɛnni kɛ n'i ko den ma nin ta ka na e ye nɛnni kɛ nin bila o b'a sɔrɔ e ye nɛnni kɛ den da bɛ bɔ ni mun y'anw bara bi nɛnni manamanakan fɔ an yɛrɛ b'an sigilen to yɔrɔnin bɛɛ la Ustaz Kane ka yɛlɛ ko ko Fatim bɛ se kuma la sisan koyi wa a bɛ se nɛnni na non Fatim nɛn ka di sisan dɛ papu n'i y'a kɛ papu la a b'a ta sara ko a nɛn ka di sisan dɛ a nɛn ka di mun na kuranɛ kalan tɛ a nɛn ka di mun na Rasul sallallahu alaihi wasallam tanu kan tɛ a nɛn ka di mun na kuma ɲuman fɔ tɛ dɛ nɛnini a sera nɛnini min na n'a bɛ nɛniniba kɛ an b'an sigi ka yɛlɛ ko den nɛn diyara dɛ k'a bɛ se kuma la subhanallah nin ye balawba de ye ka sɔrɔ an ka diinɛ b'a fɔ an ye k'an k'an denw dabɔ ni Alahu Taala tɔgɔ ye Ustaz Kane gindoba de b'o la n'i ye den dabɔ ni Alahu Taala tɔgɔ ye a b'i komi i ye assurance de minɛ Ala bolo n'o den tiɲɛna cogo o cogo a b'i yɛlɛma ka taa k'a sulu la a bɔra min na wa a ka ca Ala fɛ a tɛ tiɲɛ fiyewu bari a kalifara Ala ma bon donc kuma yɔrɔ la i b'a ye k'a fɔ ɲuman tɛ bɔ anw yɛrɛ denbaw da an bɛ nɛnnijuguw fɔ den ma an bɛ kuma lankolonw fɔ denw b'a ta an nɔfɛ o kɔfɛ tuguni Ustaz Kane anw denbatigiw an bɛ denw dege nkalontigɛ la n'i bɛ bɔ ka taa du kɔnɔ mama i bɛ taa min yɔrɔ muso kan k'i labɛn k'i masiri a cɛ de ɲɛkɔrɔ mais musow ye cɛw ka hakɛ tiɲɛ a bi u kan n'i ye kale anw ɲɛ la anw labɛnnen bɛ fini ɲuman donnen bɛ dɔrɔn a banna anw bɔtɔ don ni den y'a ɲɛ o cogoya la dɔrɔn a bɛ n'i nɔrɔ an sen na mama i bɛ taa min mama i bɛ taa bari den b'a dɔn cɔ mama t'i labɛn ta papa ɲɛkɔrɔ an bɛ se k'a fɔ ten n bɛ taa ka na n tɛ mɛn sa n bɛ na sisan nɔ to yan sa n bɛ n'i sama mama i kana n sama nɛgɛso la hɔn n bɛ na n'a ye mama n'an sama gato na n bɛ na n'a ye mama i kana boisson di ma n bɛ na n'a ye n'an taara an natɔ an bololankolon an bɛ na an jɔ den in ka kekun a bɛ n'a ɲɛsin ma mama ne ka jouet bɛ min ne ka bonbon bɛ min mama ne ka biscuit mama e m'a fɔ e bɛna boisson di yan an bɛ ŋanaŋana kan dɔ sɔrɔ tɛ ka fɔ den bɛ ka kalan de k'i nɔfɛ a bɛ n'a faamuna Ustaz Kane k'a fɔ ja mɔgɔ bɛ se ka kuma dɔ fɔ i t'a kɛwale yɛrɛ kɛ o ja mɔgɔ bɛ se ka kuma tɛ gansan ka sɔrɔ baara t'a la i ye den dege nkalontigɛ la a dɔw yɛrɛ juru t'a la ba yɛrɛ dɔw bɛ yen nɔ denbatigi musomanw na olu bɛ den de bila da la o jurumantigi natɔla kɔni k'a fɔ ko n bɔra a fɔ a ɲɛna ko ne bɔra mais Ustaz Kane dɔ delila ka nin kɛ a tigi ko k'a taa ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ k'an ka kɛ ka mɔgɔw waaju tɔgɔ fɔ ti baro la a ka jurumantigi natɔ dɔrɔn a ko a den ma k'a fɔ ko n bɔra o nana ka n'i sigi tuma min na den ka to a ma ko mama ko n k'a f'i ɲɛna k'ale bɔra dɛ o ko nin ye mun kuma ye a ko mama bi so kɔnɔ a ko n k'a f'i ɲɛna k'ale bɔra ba yɛrɛ ni yɛlɛ bɔra ko mais ko nin ye mun ye a ko e fɛnɛ min don den da k'o man ɲi a ko mama e m'a fɔ ne ye ko ne k'a fɔ k'a bɔra de a ka faamuya danna o yɔrɔ ma mais n'a nana fɔri ka nkalon dɔ a bɛna fɔ de mama bɔra a mɛnna koyi walima mama bɔra a tɛna sisan dɛ a yɛrɛ b'o fara a kan jɔn y'a dege denba fo baw k'a dɔn ka ci bila n balimamusow ma an k'a dɔn k'a fɔ Ala ye fɛn min di an ma n'o ye den ye o de y'an ka tɔnɔ ye den de y'an ka hakili sigiyɔrɔ ye den de y'an ka nafa ye ɲɛnamaya la ani saya kɔfɛ den tɔnɔ ti ban i b'a dɔn sayi den ɲuman mana jɔ Ala ma ko Ala hinɛ fanin b'a la Ala hinɛna o an b'o tiɲɛ mun na o la ko in fanba a bɛ an musow ka tiɲɛ na n'i y'a ɲɛsin ma n b'a fɔ ko i ka kuma ka ɲi i ka ɲininkali ka ɲi musow k'a lajɛ an ka jɔ an jɔyɔrɔ la ka denw k'u kɔlɔsi ka denw ladabu Ustaz Kane hali denw ka fini lankolon don nin filɛ nin ye u b'a y'anw de la koyi muso furulen caman de bɛ yen nɔ komi ale tɛ se k'a bara bɔ bilen ni cɛ ma kuma dɔ la a na kumaw kɔni na o nka fini lankolon de b'u la 4 mètres de y'u ka complet ye guloki bɛ sama ka yɛlɛ fo sanfɛ e yɛrɛ ma sutura e yɛrɛ mago tɛ hijabu la gulokiw bɛ kala k'u seere ka forme bɛɛ bɔ e mago tɛ hijabu la e tɛ sutura dɔ e yɛrɛ t'a dɔn ko hijabu ye e ka diinɛ ka fɛn dɔ ye min wajibari ka i daba Ala bolo e se ka fɛn fɔ den ka fini lankolon don na o dɔw b'a san ka di den ma fa yɛrɛ dɔw bɛ yen olu b'a fɔ den ma nin tɛ don n ka du kɔnɔ nka ba bɛ den dɛmɛ a kan ne yɛrɛ o dɔw seere
o la belebeleba bɛ an musow la denw bɔcogoya k'a jateminɛ den doncogoya k'a jateminɛ den sigi kuma so kɔnɔ den wuli kuma den tacogo kalanyɔrɔ la sigicogoya denbatigi musoman kan k'i hakili to nin na kosɛbɛ maa dama e de ye muso ye e ni den ka surun e ni den bɛ ɲɔgɔn kan ka caya e kan k'i hakili to den na kosɛbɛ o la denw ka tiɲɛni fanba tiɲɛ na basigi yɛrɛ min fɔ lamɔ bɛ daminɛ du kɔnɔna la a tiɲɛni fanba a bɛ anw musow la dɛ yɛrɛ an ka fɔlɔ musokɔrɔbaw hali ni den musomanin bɛ sigi hali a bɛ sigi cogo min na masha Allah a bɛ u tun bɛ den musomaninw la kalan bɛɛ la i sigi tan a kɛ tan a kɛ tan a kɛ tan hali n'a bɛ sigi dumuni kunna a sigi cogo bɛɛ bɛ ɲɛfɔ a ye ustazi an ka fɔlɔ musokɔrɔba ninnu baara la u ye kodɔn u ye faamuyali kɛ u ye adamadenya valeur segin a ma n'o ye jogo ni ladabu ye kosɛbɛ an mamuso ninnu baara la an ba ninnu baara la i nana ni fɔlɔ musokɔrɔbaw ka taabolo min ye dɛ an musow kan ka gɛrɛ hali bi musokɔrɔba hakilimaw tɔgɔ bɛ yen ka gɛrɛ u la ka musoya danbe ɲini k'a dɔn adamadenya yɛrɛ tɛ yen ni musoya tɛ yen o siga t'a la denmusonin mana sigi u b'a fɔ i sen fara ɲɔgɔn kan i sigi nin cogo la taafe siri cogo denmuso bɛ dege a la wa ni denmuso bolo nana don ji la k'a balikuyara jɔn fɔlɔfɔlɔ y'a ka karamɔgɔ ye o fɔlɔfɔlɔ musokɔrɔba ninnu de fɔlɔfɔlɔ tun ye karamɔgɔ ye u b'a wele a b'a yɛrɛ labɛn cogo minnu na k'a yɛrɛ kɔlɔsi cogo minnu na ka ladilikanw f'a ɲɛna sa e kɛra muso ye e kan k'i janto i yɛrɛ la dɛ e kana taa kojugu sira fɛ mɔgɔ si ka nɛgɛnni kana se e la walasa don dɔ e ka kɛ furumuso kunkɔrɔ talen i ka furu kɔnɔ don dɔ e ka se ka waso i cɛ ɲɛna don dɔ e ka se k'a fɔ ko ne u tun bɛ ni gindo ninnu di muso ma k'a lamara ni a ye fɔlɔ musokɔrɔba ninnu baara la hali an mamuso tun bɛ sigi u bɛ ziiriw da an ye ka bilasiraliw k'an ye an b'u lamɛn nka nin bɛɛ lajɛlen de bɔra yen an musow ko sa ko tan t'an bolo cɛw bɔra an yɛrɛ bɔra o ma kɛ baasi yɛrɛ bɔcogo ma y'an na min ye bɔcogo ɲuman ye an ma taa ɲuman na wa an ma sigi kuma fana jateminɛ n'o tɛ an bɛ bɔ an bɛ taa baara kɛ an bɛ dɛmɛ kɛ du yɛrɛ kɔnɔ mais an bɛ bɔ n'an ka danbe k'an to an ka hɔrɔnya kɔnɔ an ka musoya kadiri kɔnɔ k'an to o kɔnɔ k'an to an ka diinɛ kɔnɔ ka sɔrɔ an ma bɔ ni jahiliya ye ani tabaruju ye yɛrɛmabila ye mais an kɔni bɔra ni yɛrɛmabila de ye ka caya bi an bɛ kuma majorité de kan musow k'a lajɛ an ka sigi so kɔnɔ an k'an kɔfilɛ so la an k'an kɔfilɛ denw na an ye den wolo dɔrɔn an y'u ka baya ta k'a di baarakɛla ma ustaza ko baarakɛla k'i occupé den na tuma dɔ la denba yɛrɛ bɛ na ni den kasira a tɛ se ka den ladali fo ni baarakɛla na den nɛgɛ parce que a n'o de digira a y'o de ci sɔrɔ o la ne b'a fɔ n balimamuso ye k'an ka segin an kɔ n'o tɛ e taafesiri min fɔ sisan dɔ sigilen bɛ k'an lamɛn sisan o b'a fɔ ko ne yɛrɛ ba de ye n dege taafesiri la ni ne yɛrɛ tun ye n sigi tan n ba tun b'a fɔ muso tɛ sigi tan dɛ muso b'i sigi k'i sen fara ɲɔgɔn kan muso b'i sigi k'i mɔsɔn muso t'i sigi komi cɛ hali plateau in na sisan n'u y'an sigi cogo lajɛ e ni ne sigi cogo tɛ kelen ka da mun kan e ye cɛ ye ne ye muso de ye o tuma ninnu tun ye maraw de ye minnu tun bɛ yen nɔ k'an mara k'an ka danbe to an bolo k'an mara k'an kɛ maa ɲumanw ye k'an kɛ sini du jɔbagaw ye o tuma n balimamuso ka segin o ko an ka segin mara ma mɔlɔntɔ an kelen ka n'u faamu sisan an b'a dɔn problème bɛ yɔrɔ min na sisan musow jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kojugu ni mara ɲɛna a fɔlɔ y'olu ye n'a tiɲɛna fana an bɛ bolokɔni siɲɛ olu de la sisan solution jumɛn bɛ yen sisan an bɛ se ka solution jumɛn di an balakaw ma sisan walasa an ka se ka maraw bɛ se ka ɲa denw ka mara bɛ se ka ɲa cogo di bamananw ko minɛn dɔ da jiginna nka a ma bɔn a kɔnɔfɛn ma bɔn fɔlɔ masha Allah a kɔnɔfɛn tɛ bɔ n'Ala sɔnna ka télécherifula to an bolo wagati ni wagati ka ladilikanw di silamɛw ma Ustaz Kani ka e yɛrɛ n'i ka hakili ɲuman to an bolo i ni ɲɔgɔnna caman minɛn in kɔnɔfɛn tɛ bɔ bari an filɛ nin ye min na nin yɛrɛ ye solution ɲumanba de ye ka mara ninnu lasegin ka dilanni kɛ Ala k'an mɛn nin na Ustaz Kani ne bɛ se ka min fɔ o la yanni n ka se solution nin yɔrɔ ma n bɛ dɔ fɔ cɛw fɛnɛ ye tiɲɛ na mara in ye anw ta ye dɔ fanga bɛ anw bolo a la ka tɛmɛ u ka dɔɔni nka u k'a dɔn k'a fɔ den nin ba a bɛɛ bɛ cɛ fana ka mara kɔnɔ dɛ dutigiw fana kana kɛ kɛnɛmamɔgɔ ye k'u mago bɔ du la Ustaz Kani dutigi cɛ caman de bɛ yen nɔ a tɛ foyi dɔn a ka du la n'ale tɛ baarayɔrɔ la a bɛ damusuyɔrɔ la walima a bɛ marasibɔyɔrɔ la walima ale kɔni bɛ gɛrɛn na o fana ye lebu de ye du ye cɛ de ta ye ka da kow caya kan ani dépenses ni donu caya kan cɛ bi yɔrɔ diɲɛ du la ka baara kɛ nka kɔrɔ tɛ k'i ka ɲinɛ du kɔ k'i hakili to i ka du la k'i hakili to i furumuso la k'i hakili to i denninw na samedi ni dimanche donya minnu tɛ bɔ k'a ɲɛɲini k'a dɔn mun bɛ n ka so i ni muso ka sigi aw ka baro i ni denw yɛrɛ ka sigi aw ka baro i ka kɛ denw kɛrɛfɛ télé la i ka kɛ denw kɛrɛfɛ u ka jouer la k'a lajɛ mun ka di nin den ye nin den ka tagabolo ye mun ye
ko dutigiw kana ɲinɛ parce que fɛn dɔ bɛ anw musow la o y'anw dancogo ye a bɛ f'o ma ko hinɛ kan tellement anw ka hinɛ ka bon fo an b'an yɛrɛ mago sa den b'a tiɲɛ an ɲɛna tɛgɛɲɛ kelen b'a dilan kumakan kelen b'a dilan mais tellement anw ka hinɛ n'an ka tin ka bon an b'a to yen laisse aller o b'anw musow bolo kojugu donc a ka ca Ala fɛ n'i ko den ma ko n b'a f'i ba ɲɛna a tɛ jɔrɔ mais n'i ko den ma n'i fa na n b'a f'a ye subhanallah a yɛrɛ b'a fɔ ni papa ye ne sɔrɔ bi a bɛ ne faga bi parce que cɛ ni gɛlɛya dɔ dara mara tigiyaw ye o la yanni ka taa solution na an bɛ kuma balimakɛw fɛ en tant que dutigiw u ka dɛmɛ don anw ma u ka fara anw kan hali ba yɛrɛ b'a fɔ de ko n'i fana na n b'a fɔ o tuma u kana ɲinɛ pewu k'u bolo bɔ a la k'a fɔ ko tɔgɔ tigi ye anw ye n'a ma ɲɛ ba tɔgɔ tɛ bɔ a golo la nka muso ye den bange yɔrɔ min na cɛ fana de ye den bange ye dɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ inshallah o la n'o tɛmɛna ka bɔ i bɛna se i ka jaabi ma solution min b'a la solution b'a la an muso an ka kɛ hakilima ye an ka ko faamuya fɛn min yɛrɛ b'an bolo an ka valeur dɔn fɔlɔ dɛ den yɛrɛ de valeur ma dɔn anw bolo sinon n'an y'an denw valeur dɔn an b'u balo ko ɲuman kɛ an b'u mara ko ɲuman kɛ an bɛ kuma ɲɔgɔnya caya an n'u cɛ walasa an ka fɛn ɲuman kana tiɲɛ an ka fɛn ɲuman ba ya kana tiɲɛ den ye mɔgɔ kɔ de adamaden dili den de don adamaden ja o y'i den de ye ustaz kan mɔgɔ jugu bɛ dɛsɛ i la mais n'a tɛmɛ n'i den fɛ dɔrɔn a bɛ yɛlɛ i la i bɛ ɲɛ ka ɲɛ ka ɲɛ masha Allah alhamdulillah i jugu b'a fɛ i ta ka tiɲɛ i ka halaki mais a dɛsɛra nka ustaz kan a bɛ fɛ ka lebu kelen pe i den na n'a y'o y'i den na dɔrɔn a b'a fɔ k'ale ka baara ɲɛna o la an k'a dɔn k'a fɔ den k'an ka mara den tɔnɔ ka bon n'an y'a mara an b'a mara an yɛrɛ ye o kɔfɛ fɛnɛ an bɛna société kisi ka bɔ den ka tɔɔrɔ a n'a ka balawu la n'an y'u to yen ten kɛra nkalontigɛlaw ye ka kɛ jɛnɛyakɛlaw ye ka kɛ zon ye ka kɛ dɔrɔputalaw ye u bɛ laban ka mun kɛ u bɛna segin société ma ni tɔɔrɔ de ye ni degun de ye mɔgɔ dɔ n'u tɛ ɲɔgɔn ye sira foyi la u bɛna taa bin a kan k'a faga mɔgɔ dɔ n'u tɛ ɲɔgɔn ye sira foyi la u bɛna taa bin a kan k'a soɲɛ k'a mago sa o la an k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ an bolo an k'a kɔlɔsi ka ɲɛ tɔɔrɔ kana se anw yɛrɛ ma an kana kɛ sababu ye ka tɔɔrɔ se an adamaden ɲɔgɔn ma diɲɛ don dɔ la dugukolo fan dɔ la o la k'a fɔ muso ɲɛna hinɛ ye tiɲɛ ye nka ni hinɛna den na ka gɛlɛya k'a ma k'a mara ka ɲɛ o de ɲɔgɔn tɛ Seydina Ali karamallahu wajahu dɔnni donda kɔni ciden o de fɔ ana madinatul ilmi wa aliyun babuha ale de dɔnni donda ye ale ko cogo di ko mɔgɔ ma foyi di den ma fɛn min hɛrɛ ka bon ka tɛmɛ jugu kan foro bɛ yen nafolo bɛ yen n ye du bila n ye nin kɛ i ma foyi di ko n'i ye jogo ɲuman de a banna a seginna ko an ma ko i den diyagoya denmisɛnniya la i k'a sigi yɔrɔ dɔ la yɔrɔ min sigili man d'a ye ko n'a kɔrɔbayara yɔrɔ min ka d'a ye mɔgɔw b'a ye yɔrɔ min na ka ɲɛ bɔ a fɛ bɛɛ mago bɛ sigi yɔrɔ min na ko den bɛ sigi yen mais n'i y'a to yen denmisɛnniya kɔnɔ ko ka d'a ye a k'a bɛɛ kɛ yɔrɔ yɔrɔ ka d'a ye a ka taa yen sigiyɔrɔ sigiyɔrɔ ka d'a ye a ka sigi yen ko n'a kɔrɔbayara sigiyɔrɔ dɔ nɛgɛ bɛ na a minɛ a tɛ se ka sigi yen ka sabu kɛ jugu ye o tuma na denbatigiw ka nin dɔn hinɛ bɛ kɛ den na k'a ladon ka makaraya la a tɛ gosi gosi k'a nɛni k'a traumatiser k'a kunkolo yɛlɛma dɔw fana ka mara bi ten a tɛ kɛ ten a bɛ kɛ ni faamuya ye baro ɲɔgɔnya e yɛrɛ ka hinɛ n'i ka faamuya cogoya an karamɔgɔ dɔ y'a fɔ ɲɛna ko i nana sɔrɔ sa nɔnɔmugu taara so kɔnɔ i ko jɔn ye nɔnɔmugu ta i den san k'a fɔ ko ne de y'a ta koyi i y'a k'a kun pa mun na i y'a ta ne y'a d'e ma k'i ka mara ma ɲɛ k'i b'a fɔ a ma e ye nɔnɔ ta e m'a fɔ ne ɲɛna ne m'a d'e ma fɛn min ma d'i ma i kana to k'o ta dɛ o man ɲi o la sini ni kojugu wɛrɛ kɛra n'i ye ɲininkali kɛ jɔn ye nin kɛ ka sɔrɔ a kɛra ale de bolo a b'a fɔ a kɛra ne bolo mais ka sɔrɔ e ye nin kala tan ka ban ni tiɲɛni wɛrɛ kɛra min y'a nɔ ye n'i y'a ɲininka a b'a fɔ ne t'a dɔn dɛ n'i ko a b'a fɔ walayi a bɛ kale daminɛ parce que mun na a sirannen bɛ i ka lajaba ɲɛ o la an ka yan'an ka lajabali kɛ an ka nɛgɛnni kɛ an ka kumakan ɲumanw fɔ ka sigi ni denw ye ka masala n'u ye ka hinɛ jira u la ka mara jira u la nin ka ɲi nin man ɲi yan'an kana ni fanga ye o la n b'o fɔ denbatigiw ɲɛna an ka hakili to o yɔrɔ la kosɛbɛ an kana ɲinɛ an ka maradenw kɔ ni den ninnu tiɲɛna a da man d'an na ladilikan laban jumɛn ni kumakan laban jumɛn b'i bolo kumakan laban min bɛ ne bolo ka baro in kuncɛ ne bɛ se ka taa kuran de ma kira sallallahu alaihi wasallam a fɔra muhamadu min ma ko jamilu a kira cɛ ka ɲi dani cɛɲɛ yɛrɛ tɛ koyi jugu yɛrɛ cɛɲɛ a furumuso Khadijatul Kubra o de faamu a ko masa min y'i da muhamadu sallallahu alaihi wasallam a ma ba i la a m'i janfa a y'i dan k'i da cogo cɛ ɲɛ nintigi o nintigi y'i ye u b'i kanu a ko wa a ye jogo ɲuman dama dama ta dɛ k'o fara ɲɔgɔn kan k'o d'i ma
ala yɛrɛ wasura n'a ka jogo de kuran kɔnɔ o la denbatigiw k'a dɔn k'a fɔ den minnu b'an bolo nin den ninnu ye jogo de an bɛ diinɛ yɛrɛ min kɔnɔ ustazi jogo de don ni jogo tɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ dɛ ustazi ni jogo tɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ kule min bɛ diɲɛ kɔnɔ bi jogo de tiɲɛna o ni min bilala yɔrɔ min na o y'a dun ka ɲɔgɔn faga ka ɲɔgɔn kɔniya ka ɲɔgɔn mago sa n t'i fɛ ka karisa ye nin bɛɛ bɛ jogo de kan ni jogo tɛ yen n y'o de f'i ye jamana yɛrɛ tɛ diɲɛ yɛrɛ tɛ san ko dun o tuma alakira sallallahu alaihi wasallam ala wasura n'a jogo ye hali ka d'aw ma an k'an ka jogo ɲuman ɲini ka don an denw na jaja ko jogo de ɲɔgɔn tɛ ala subhanahu wa ta'ala ko a ma wa innaka la ala khuluqin azim Allahu akbar a ko Mustafa i bɛ jogo belebele de kan jogo ɲuman yafa sabali ala y'a bila min na k'o kɛ ala y'a bali min na k'o to yen denbatigiw kana an ka segin ka taa ni aya in ma dɛ n'an bɛ alakira fɛ dɛ sallallahu alaihi wasallam bari an bɛɛ ko k'an bɛ kira de fɛ an bɛɛ ko rasulu jansan filɛ an bɛɛ ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mawludu wulila sa basi bara wulila i mana ɲininka fɛn fɛn la an t'a dɔn mawludu bɛ n bolo n bɛ taa mawludu kɛyɔrɔ la munna kira sallallahu alaihi wasallam kanu o tuma n'an ye rasulu kanu an k'an ka ladege almaru ma man ahabba ale mangutura ni jogobaw de ye o jogoba ninnu an yɛrɛ k'u matarafa an ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka jogoba ninnu sɛnɛ an denw dusukun na walasa an ka wolo bɛ k'an bolo tari ustazi n'o bɔra yen kumakan labana tuguni ciden yɛrɛ sallallahu alaihi wasallam a ko adabani rabbi fa ahsana ta'dibi k'ale tigi ale y'ale ladabu k'a y'ale ladabu ko ɲɛ ɔ anw den minnu ka mara dira an ma kalifaw de don ala y'u di anw ma kalifaw de don k'an kana kalifa tiɲɛ an ka hinɛ den ninnu na n'u jogo donni ko ɲuman ye u bilasirali ko ɲuman ye u ladabuli ye o de ye hinɛ fɔlɔ ni laban ye ustaz walasa n'u kɔrɔbayara u ka kɛ masa ye n'u kɔrɔbayara u kana kuma suli an ka hinɛ den ninnu na an k'u ladabu ni ladabu ko ɲuman ye o kɔfɛ alakiraba sallallahu alaihi wasallam y'a ɲininka ko a nana mun na de e yɛrɛ cira mun na i nana mun kama yan'ale bɛna cidenw de tɛmɛna ciden fɛn fɛn min nana a bɛɛ ko ala ye kelen tawhidu a bɛɛ ko ala ye kelen a bɛɛ fila de kafuya gɛn k'an ka ala de kɛ kelen min bɛ se ala don n'a sɔnna ni bɛɛ banna a bɛ kɛ n'ale banna ni bɛɛ sɔnna bɛɛ bɛ dɛsɛ u bɛɛ na ni tawhidu de ala kelenbanciya o ko sisan e dun nana jumɛn na u jogow fana kun ka ɲi nka kira ye jaabi min d'a la a ko innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq a ko ne cira ka na jogobaw dafa ala dɔn ala bato ciden o ciden nana n'a ye ja dɔ tun b'a jɛ Mustafa ko k'ale nana ka na jogo belebelebaw ka na ka n'u dafa de wala yɛrɛ bɛ diinɛ min kɔnɔ diinɛ ko jogo de mais ni e ye jogo bila kɛrɛfɛ k'an ka seli an ka sun an ka seli an ka sun tiɲɛ don seli silamɛya jɔla don silamɛya tɛ taa seli ko cogo si la nka fɛn dɔ b'a kari dɛ fɛn dɔ b'a tiɲɛ dɛ o tuma an ka hakili to jogo la cogo bɛɛ lajɛlen na o kɔfɛ k'a fɔ denbatigiw ye kuranɛ haya dɔ bɛ yen ustaz kan o bɛ ne lakasi kuranɛ haya bɛ ne lakasi ne b'a ye kuranɛ haya in kɔnɔ de k'a fɔ k'i ma jɔ don muso min ma den sɔrɔ wala cɛ min ma den sɔrɔ olu bɛna t'u jɔ don ko ala k'a barika ye k'e tun bɛ anw fɛ o de y'a to i ma den d'a ma denbatigi bɛna taa kule de ko munna n y'a wolo kuranɛ haya in ne b'o de faamu o kasa de m'a fɛ k'an yɛrɛ wele ka denbatigi tɔw wele ko ala ye kangari d'an ye ya ayyuhallazina amanu ku anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara alaiha malaikatun ghilazun shidadun la ya'suna allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun ni marakɛla bɛɛ lajɛlen ni kuranɛ haya ɲini k'a kala min bɛ anglais dɔn min bɛ français dɔn bɛɛ ka taa ɲɛɲini kuranɛ bɛ kan bɛɛ la an bɛna denw mara ka ɲɛ dɛ ala k'aw minnu limaliyani don ala la aw y'a dɔn n nana n'aw ye aw bɛ sa siga t'a la n b'aw lakunu k'aw ɲininka sara don bɛ na ala ko k'a y'aw yɛrɛkun ɲini dɛ a y'aw yɛrɛkun ɲini k'aw yɛrɛkun kisi ko ka bɔ tasuma ma an n'an ka denbaya an ma dan an yɛrɛkun ma n'a kun ko k'an yɛrɛkun dɔrɔn an b'a fɔ a ka ɲi ni min ka di den y'a kɛ sini bɛɛ n'i yɛrɛ don a ko ahalikum ko n ye mara min k'aw ma n ye kalifa min k'aw ma a y'u dɛmɛ k'u ɲɔni ka bɔ tasuma dɔ la a ko tasuma jumɛn don a ko tasuma in lɔgɔ min bɛ don a la adamaden ni fara don dɛ a ko mɛlɛkɛ dɔw b'a kunna mɛlɛkɛ ninnu ni ka gɛlɛn u tɛ ala sɔsɔ dɔn ala y'u bila min na dɔrɔn u b'o de kɛ ko tumana k'an k'an yɛrɛkun ɲini a n'an ka denbaya jaja mɔgɔ t'a to alijinɛ kɔnɔ i den ka taa janɛmɛ na a bɛ se ka kɛ dɛ nka a ma nɔgɔn dɛ k'i yɛrɛ ladɛsɛ ne dɛsɛra de n dɛsɛra la k'a sɔrɔ e m'a bila sira kan i m'a mara ka ɲɛ baara b'a la n'o tɛ ala bɛ ɲɛnama bɔ su la o su bɛ bɔ ɲɛnama la an bɛ ala deli a k'an kisi o ma a k'an kɛ ɲɛnama ye k'an denw kɛ ɲɛnama ye mais denbatigi t'a to alijinɛ kɔnɔ ten i bɛ explication di dɛ wa an dun sunɔgɔra ka denw to yen k'u to boîte la
anw ye datugu denmuso bɔlen don mais an t'a ta yɔrɔ dɔn an ma denmuso ɲini ka datugu su fɛ a bɔlen don wa yɔrɔ bɛ yɔrɔ la n'a na da kongo da bɛ yɛlɛ a ye subhanallah denba k'a fɔ den ma n ka pari ma sara fɔlɔ nin gɛlɛyara den yɛrɛ k'a ba ye ba yɛrɛ bɛ fa ka so kɔnɔ fa ka hakɛ tiɲɛnen don ba yɛrɛ bɛ sira wɛrɛw bɔ nin ye lebu de nin bɛɛ kɛra sababu ye k'an ka duw tiɲɛ k'an ka danbew tiɲɛ ɔ ni anw m'an yɛrɛ bɔ tasuma bolo an m'an denw bɔ a bolo a bɛ gɛlɛya dɛ ala k'an bɛɛ bɔ a bolo o tuma yarabi ala ka kisi k'an ye ala k'an kunnadiya ala k'an dɛmɛ jamana in jɔla diɲɛ yɛrɛ jɔla denw de don ala k'an denw barika ka jogo ɲuman d'u la mais an kana an sigi ten fɛnɛ k'an bolo d'an sen kan an k'an cɛsiri denw ka telefɔni ko denw ka jafilɛtaw an k'u jateminɛ surtout denmusomani kan'a to a ka telefɔni mara ka sɔrɔ cɛ t'a bolo telefɔni bɛ mara mun kama ani dɔ de bɛna kuma la min cɛ man ɲi ani dɔ de bɛna rendez-vous di an k'an janto ninnu bɛɛ lajɛlen na ani denw ka jafilɛtaw fɔlɔ an tun bɛ ka kasi ko ja t'an bolo an bɛ min filɛ an bɛ ɲɛnajɛ yɔrɔ min na k'o t'an bolo nka bi hakili o kasi banna o tuma an k'an hakili to an yɛrɛ la kosɛbɛ ala ka limaniya di an ma ala k'an kunnadiya ya rabi sɔli ala nabi sallallahu alaihi wasallam an bɛ an karamɔgɔ ani an balimamuso Seyida Mariam Danbɛlɛ fo ka waleɲuman dɔn a ka nin ladilikan sanuman ninnu na an b'a dɔn kumaw caman bɛ yen nɔ mara kuma tɛ ban a kuma ka ca nka fɛn min bɛɛ tɛ se ka fɔ ni dɔ fɔr'o la kɔkɔri kɛr'o la a bɛ dafali kɛ hakili b'a tɔ faamu an ka baara n'a cogoya don waati ni a cogoyaw kama hakili la min fɔra hakili bɛ sɔri yɔrɔ sɔrɔ a kɔnɔna la an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn an ka jaabi an ka wele jaabili la ladilikan minnu fana dira an bɛ Alahu taala de ladilikan ninnu ala ka don tulo kunnandiw la ka se ka baara kɛ ni a ye an ka marakɛla dɔw an b'a fɔ ma ko éducateur olu dɔ y'i kanto ko mara bɛ kɛ 7 de kɔnɔna la ko den san 7 fɔlɔ o ye faama de don fɛn fɛn ka d'a ye o kɔnɔna la o de bɛ kɛ ko den ka san 7 filanan o ye a bɛ bila tɔɔrɔ dɔrɔn de kɔrɔ a bɛ segin a bɛ ɲɛ o y'a donnen kalan na n'a ye tiɲɛni kɛ a bɛ corriger n'a ma taa kalanyɔrɔ la a bɛ corriger fɛn mun ka gɛlɛn olu de bɛ yira a la o waati la den ka san 7 sabanan na ko bangebaga kan ka den ka tere de a bɛ kɛ bangebaga tere ni e ye fa ye i bɛ taa yɔrɔ min na ni den cɛman don i bɛ taa yɔrɔ min na i bɛ taa misiri la i ni den bɛ taa i bɛ taa i balimaw kungo la i ni den bɛ taa i bɛ métier min yɛrɛ la i bɛ taa yen nɔ i ni denw bɛ taa i bɛ taa i teriw fɛ i ni den bɛ taa a b'i jɛɲɔgɔn dɔn a b'i taa yɔrɔw dɔn hayi ala kana t'i la ni e tɛ yen don min na o y'a sɔrɔ a y'i taa yɔrɔ dɔn ko n'o ni ba fana don ba fana taa yɔrɔ ba bɛ taa ka balimaw fɛ yen ba bɛ taa ka sinjitugu baaraw la ba bɛ taa ka kalanyɔrɔw la ani denmuso ka taa o yɔrɔ ninnu na o 7 bɛ taa dafa o b'a sɔrɔ den san 21 sɔrɔ san 21 bɛ dafa yɔrɔ ni étape 3 bɛɛ lajɛlen kɛra a kɛcogo la o b'a sɔrɔ mara dafara a to b'a sɔrɔ mara dafara an bɛ Alahu taala deli mara cogo ɲuman ala ka a di an ma n'a fɔra ko hadamadenya mara de don n'a fɔra ko hadamaden jogo de don danfara min bɛ hadamaden ni bagan ni ɲɔgɔn cɛ o ye jogo de i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na o ye hakili de ye hakili fana ye min bɛ jogo ɲuman baara kɛ ni jogo ɲuman ye o de ye hakili ɲuman tigi sinon kuranɛ ye hadamaden dɔw ko ulaika kal an'ami bal hum adallu ko dɔw b'i n'a fɔ bagan a ko ayi hayi bagan yɛrɛ ka fisa ni hadamaden dɔ ye mun de y'o kɛ jogo mana bɔ hadamaden na hayi bagan bɛ fisaya n'a ye an bɛ Alahu taala de ala kana an ka hadamadenya kɛ o cogo ye an bɛ aw fo ka wale ɲuman dɔn aw minnu tun sigilen bɛ aw ka jabaranin ɲɛfɛ ka diinɛ baro lajɛ jamana in kɔnɔ ni jamana in kɔ kan ni diinɛ baro tɛ tɛmɛ aw kan waati si la an bɛ Alahu taala deli ala ka sigida nataw fana yira an n'aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. haramun alal ayyami ijadu misli ainu misili